Ouais, Homo. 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 Ça va? Ça va. Abto. Wala zero. Chagra fama yɛrɛ. Dɔn dɔrɔn. Sigilan bɛ se ka sɔrɔ a mɛ sigi. E sigi i kunkolo ka ɲi. E b'i jɔ ne yɛrɛ ma ko sigilan bɛ se ka sɔrɔ. Ne yɛrɛ bɛna wuli ka sigilan d'e ma. Han? E dunan de ye yan. E bɛ se k'a fɔ k'e tɛ chaise bila yɔrɔ dɔn. O tɛ baasi ye sa. Homo. Homo. Lan. Wala zero. Chap cogo di? Wala cogo la. Cɛ sigilen don i masumalen don o ma mɛ. Foyi tɛ yen. O tɛ se ka kɛ o. O ma e bɛ ka miiri mun na? O tuma ne m'a fɔ e ko fɛn tɛ yan. E mago bɛ mun de la? O ni mun bɛ o fɔ sa an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ten. Nin tɛ e kɛcogo kɔrɔ ye o. Ne yɛrɛ b'e dɔn nin tɛ e kɛcogo kɔrɔ ye. Bon, n bɛna n ka kuma f'i ye. Ni n ka souci f'i ye, i jija i ka solution sɔrɔ a la dɛ. Ni Ala sɔnna a la. E kun bɛ min? Han madame, e kun taara min? I tɛ kuma an fɛ wa? Sisan i t'a to dɔrɔn sisan ka taa ne kɔrɔfɔ n terimuso ɲɛna quoi. Bajɔlɔ bɔra yan donna ye jumɛn de f'a ɲɛna? O tɛ se ka kɛ o. I bɛ taa ne tɔgɔ de cɛ ko ne bɛ ka juguya ni fɛn ninnu k'i la o tɛ wa? Han? Han madame, ni ɲɛ e sɔrɔ wa? I tɛ na yan nɔ de wa? E fu ka den han? I bɛna n sɔrɔ i bolo ko n'i b'i to yen nɔ de i bɛ si kɛnɛma o da ka di la. N t'i to yen nɔ i bɛna n sɔrɔ nɔ fu ka diya tɛ kolokolo ne fɛ yan nɔ nasigi diya tɛ kɛ yan nɔ. I b'a dɔn ne y'a f'i ye i tɛ da la. Ne tɛ n fa dɔn. O bɛ kɛ cogo di? Depuis Ala ye n da n ma deli k'a ye n ɲɛ yɛrɛ la yɛrɛ. Wa n ma deli k'ala kibaruya mɛn hali ni y'a jɔ n ɲɛkɔrɔ n t'a dɔn. Non, o tɛ se ka kɛ. I ma deli k'i fa ye. Ba ta fanfɛla o kɔni tɛ. Ne ba taara ne di ne mamuso de ma lamɔ la ka taa furu cɛ wɛrɛ ma ye. Hali sisan a sigilen n'o cɛ ma. N bɛna n fa ɲininkali k'a la cogo o cogo a tɛ sɔn k'a da don a kuma la. N'a m'a fɔ ɲamɔgɔden dangaden a bɛ tan a bɛ tan kuma caman caman i ma. Mais e ko i ma deli k'i fa ye. Cɛkuma n bɛ n si k'o fɔli la e kunkolo de ma. Mais i ba dun i ba tɔgɔ? A tɔgɔ ko Tata. Tata. Mais i tɛ taamasiyɛn foyi di i fa la i bɛ se k'a dɔn cogoya min na hali n'a ye ɲɔgɔn ye. Cɛ o tuma e tɛ fɛ ka ne faamuya ne m'a fɔ e ko n ma deli k'a ye wa? Non, i tɛgɛ dɛ dusu la sa. Ne tɛ taamasiyɛn foyi dɔn a la mais ne ba kɔni kan ka se ka taamasiyɛn dɔn a la o ye diyagoya yɛrɛ de ye. Nka est-ce que ne n'i ba bɛ se ka ɲɔgɔn ye? Bon fɔli n'an taara bɔ a la don dɔ la dɛ. Bon i bɛ don dɔ programme an bɛ taa bɔ a la quoi. I y'a faamu wa? Tile filanin na n bɛna jateminɛ n'a kɛra cogo min na n bɛ sin k'i. Voilà. Mais i fa ko kɔni inshallah an bɛna lajɛ n'an taara so an b'an tɛgɛ sigi kɔrɔlenw kan k'a lajɛ n'a bɛ cogoya min na an b'o f'i ye. An b'an tɛgɛ sigi kɔrɔlenw kan ne bɛ fɛn de dɔn a fɔ i b'i tɛgɛ sigi kɔrɔlenw kan ou bien kuma tiɲɛ dabila sa soit i bɛ kɔrɔmatigɛli de la. Non o ye tiɲɛ. Ni n taara so n bɛ n tɛgɛ sigi kɔrɔlenw kan. Sisan n'i kumana i b'a lajɛ a kan ka kɛ cogo min na wa i y'a faamu. Ok. Mais fɛn bɛɛ f'i ka tila k'i jɔ ko non k'i ma se k'a ɲɛ sɔrɔ a la o de bɛ kɛ kata ye. A kɛra cogo o cogo ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la. A kɛra cogo o cogo ni n tɛgɛ bila buguri la n bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ a la.
He, ne mago bɛ wari la. O y'a fɔcogo bɛɛ ya. Fɔtɔ wɛrɛ jumɛn b'a la n'o tɛ? E mago bɛ wari de la. N'i t'i ka wari di, i t'a fɔ ne k'i t'a di. O ka fisa ni kuma caman yɛrɛ. Fɔtɔ wɛrɛ t'a la ne nin tɛ o. O kuma e ka wari dilannen dɔ bɛ ne kun. E bɛ taa di minnu ma kɛnɛ ma. Olu ma fisa ni ne ye koyi. Ne mago bɛ 80.000 de la. I ko mun? 80.000 kɛ. 80.000. 80.000. 400.000. E bɛ taa mun kɛ n'o ye? Mina taa ci min kɛ ka n ka ci bɛɛ f'e ɲɛna. Ayi. I fana bɛ se ko la. Cɛ kɔrɔ a tɛ kɔnɔ ne bɛ ka n ka wari tɔmɔ duguma de. Kalo sa in na encore ne bɔra ka wari d'e ma sisan. Ne ye 200.000 d'e ma même pas longtemps. Bi i bɛ nin jɔ ne ma k'i mago bɛ 400.000 la. N'i t'a di i t'o fɔ ne ɲɛna. N'i t'a di n'i kɔni y'a ye n bolo i ka na n ɲininka. N kɔnɔ. Mais 500.000 f'i k'a dɔn k'a fɔ fo kalo wɛrɛ n tɛna dɔrɔmɛ kelen d'i ma tuguni. I ma tila fɔlɔ. Hali an m'a daminɛ fɔlɔ. O dilen ne ma ko fo kalo wɛrɛ nin bɛ se ka ne ka kalo fɛn bɛɛ kɛ yan. Han? C'est vrai ne k'i tɛna baara kɛ. O de bɛ k'i bila nin ko nin na i bɛna k'i wari bɔ fɛngɛ ka k'i wari babaw bɔ ne kun. N'a ma ɲɛ ne kɔ n bɛ jagokun d'i ma i b'i ka feere kɛ. I ma fɔlɔ o la o. Ni n fɔlɔ o la an tun tɛ se nin yɔrɔ in na. Barisa ne tɛna nin laban bɔ. Danbe ko bɛɛ la. Kalo ne de bɛ ka wari tigɛ ka d'e ma i n'a fɔ ko min. I labɛn. N bɛ tila ka kuma i fɛ. Ok. Dawolole a position. E fuarden e dabilennin ta k'a min ne y'a d'e ma e nana mun de la? Cɛ a ka ne kuma bɛɛ ne de ka to ka baro kɛ sa k'e ne ka waritigi ye. A m'a fɔ ko n dɔn dira ma yɔrɔ min na k'a bɛ yen yɔrɔ kɛ kɔtigɛbaliya. Kana to ka na ne ka niveau la ka sɔrɔ a man di i y'a faamu wa? Cɛ a ka ne kuma bɛɛ ne de ka baro kɛ e ye ne ka pere de ouais. Pere o pere a bɔra min? Mɔgɔ mana dɔn d'aw ma dɔrɔn a b'a fɔ i ye n ka faamuya o faamuya bɔra min? N'a b'i kɔnɔ ko ne ye wari d'i ma faamuya ni tɔgɔ ɲini ko ninnu de la ne t'olu la dɛ ne bɛ k'a d'i ma k'a kɛ k'i dɛmɛ de nin ka n k'a fɔlɔ n'a laban i y'a faamu wa? I kana to ka na ne fɛ yen a dabila a man di. Ok patron y'a faamu a ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ bilen e yɛrɛ b'a dɔn e ka yɔrɔ la lɛsi bɛ sɔrɔ yen o de kama n nana sigi n bɛ ka lɛsi tigɛ n a position. Sina bandi me Foyi tɛ yen n'i ka san dɔrɔn ye ɲini. Fari b'i la i ka sisi kana kɛ n kan tugun n'i y'a faamu wa? Ok patron foba tɛ yen i jɔ an sigi. Allah. Amalla. E nana mun na yan? Ne de kan k'e ɲininka k'e nana mun na yan? Yan ye musokɔrɔba na yɔrɔ yan. Est ce que fa t'e la? E musokɔrɔbatɔ yɛrɛ i bɛ fan bɛɛ fɛ. Ni fa ka bɔ yen nɔ. Ka n faga e de y'a san. Minɛ ye. Don o da la yan fɛ n kun bɛ k'i bonya yan i b'an ka ziba de la dɛ ka n faga e de y'a san. Ni fa ka bɔ yen
mo san ya faamuya e ni juya mina wa an fagala e no ne be yala ɲɔgɔn fɛ san wa An cɛ fa in ka bɔ cɛ n'i ka fa in i sigilen don mun de la An musokɔrɔba min kɛra an fan bɛɛ fɛ. e danga de ne ma jigin na ne na mun e ka yɔrɔ la a bɛ mun na yan a nana ci dɔ la Omo sisan i ne kɛlɛŋaw fɛ e n'olu bɛ yala ɲɔgɔn nɔfɛ ma ne n'a tɛ yala dɛ a nana ne nɔfɛ de o tuma ni mɔgɔ nana n nɔfɛ n k'a gɛn ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i sen bɔ ni mɔgɔ ninnu sen na i tulo bɛ na somɔgɔ bɛ mɔgɔ min na ani somɔgɔ tɛ mɔgɔ min na olu tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ma i tulo b'a la n y'a faamu i yɛrɛ ka nin yɔrɔ in a tɔgɔ ma ne ja a ka ɲi foyi tɛ yan nɔ o ma yan ma ɲi nɔ ne bɛ fɛ ka wari d'i ma i ka so ta i ka yɛlɛma yɔrɔ ɲɛnama la a y'i kɛ pewu n degelen don yan nɔ foyi si tɛ se k'an sɔrɔ yan n'i ko ten a kɔni man ne i ka to yan komi yan ka di i yɛrɛ ye problème t'a la ne tun b'a fɛ k'i ka t'i kunkolo ko a fɛ yan a ka ɲi tan a ka ɲi ta cogo di e k'e kunkolo ɲagasa cogo la i b'a fɔ ko dɔgɔ fatɔ e m'a dɔn n'i y'i kunkolo kɔfɛ i bɛ kɛ kamalen saramani ma nin yɛrɛ de ka di ne ye ok n'i ko ten mɛ mun ko de b'i la ayi foyi ko tɛ ne la sisan e mago tɛ fɛn fosi la ayi ne mago tɛ ne la se foyi si ma ok n bɛna wari d'i ma i bɛ ka cimisɛnninw k'o ye i tulo b'a la nin ye 80,000 de y'a mɛn n y'a faamu kana na a lacɛ manamana kow la dɛ i y'a mɛn n bɛna fɔlɔ ala ka se ne ɲɛ wala ndi ma fo de te to ya e tra jumɛn fɔ bajalo ɲɛna fosi mama ha fosi i tɛ ne tɔgɔ de cɛ bajalo ɲɛna mama ala ka i tɛ ne tɔgɔ de cɛ bajalo ɲɛna sisan nɔ maram i tɛ ne tɔgɔ de cɛ bajalo ɲɛna ha i tɛ ne tɔgɔ de cɛ bajalo ɲɛna e b'a kɛ tuguni a fuga den ka to yen ma ni n'an sɔrɔ n t'i to yen na ma bɔn a n'an sigi diya tɛ kɛ ne fɛ yen nɔ ne kɔlɔkɔlɔ n'an sigi ye ka taa ni mɔgɔw kun kan dɔrɔn komi ka juguya k'i la ka sɔrɔ n tɛ ka foyi k'i la i bɛ n'an sɔrɔ yan musokɔrɔba a ka to n ye min k'i la kɔnɔna la n jo t'a la wa a ka to i b'i yafa ma wa ne yɛrɛ pɛrɛ ne tɔgɔ ɲini n'a ye ne ma nin ko ninnu na wa a ma ɲi ka ɲɛnamaya ma wa surtout yɛrɛ mama ba ye mama ka ko ka bon ne bolo trop Dawolo le o tuma e ma taa de ka taa cogo di taa yɔrɔ de b'i na cɛ ka nin musokɔrɔba in a ko man di ne ye dɛ i kɔlɔsi musokɔrɔba ninnu na musokɔrɔba o y'i ka sira ayi ne bɛ ka f'i ɲɛna musokɔrɔba ninnu filɛ u ka ko ninnu ma ɲi dɛ i kɔlɔsi u la i ka gori wa i ka minɛ de don sina ban o bɛ ne ca cɛ i tɛ manamana ko dabila dɔgɔ e kunna jara i ye n ka arapɛri n'e ko ye mɔgɔ wɛrɛ mun kun bɛ bɔ a la i yɛrɛ kun b'a ye omo e b'i yɛrɛ ladimi nin tɛ kojugu ni musokɔrɔba ninnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ bilen d'i ma kuma bɛɛ ne yɛrɛ bɛ k'a dɔn ɲini a ka ɲi dɛ mɛ ni e ta ye nin jamanen de don wa ne yɛrɛ bɛ k'a dɔn ɲini n'i sera k'a dɔn di ne ma i ju ta ka taga bɔ kana gɛn sa n'i ka fɔ in ka bɔ a mun de bɛ yen ne ye ne gɛn taa yɔrɔ tigɛ la awaro manu wa bɛna taa di jo ma sisan awaro ŋa cɛ mɔgɔ lamɛnnen don dɛ n'ale y'aw ta dɔrɔn ŋa cɛ o fili bannen a ma kɔni bɛ mun fɔ a ɲɛna a jilaja feere mana fɔ
ci mana fɔ ne cogo min na a ka jilaja a ka kɛ ten a ma Ça va? ouais ça va Quand kan foyi tɛ Cɛ, a kɛra fama ye dɛ. cɛ a hakɛ to tan cɛ ne ma se k'e dɔn dɛ E ma ne dɔn wa? non tantɔ ne ma se k'e dɔn Fɛn sa. Bajalo terimuso de don. O donna fan bɛnna galadonyɔrɔ kare kɔnɔ tantɔ. bajalo Den fimanin sa. n ɲinɛna kɔ Awɔ, o terimuso de don. e terimuso de ya Awɔ. cɛ a yɛrɛ kibaru A bɛ baasi foyi t'a la. ça va Ça va. ko ka ɲi Dɔɔni dɔrɔn. cɛ ne n'a fɔmana dɛ A bɛ yen nɔ baasi foyi de t'a la. baasi t'a la Mhm. mais a ka position cɛ b'a dɔn depuis o donna bɔra la ne n'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ Ahan. walahi ne n'a ma ɲɔgɔn ye Iya dun bɛ yen nɔ parce que ne n'a bɔra ɲɔgɔn kan Ala ma mɛn sisan nɔ. ahan mais a wa yɔrɔ bɛ niveau kelen jumɛn de la tantɔ cɛ b'a dɔn dennin ka di ne ye trop walahi Dun tɛ n to yen nɔ. mais cogo di tan A furulen don wa den b'a bolo fɛnɛ wa a cɛ ko ka d'a ye toro. cɛ olu to yen sa den bɛ muso bolo n ka cɛ a furulen don n tɛ Ye fɛn sa i b'a ninnu dɔn furula a mɛnna parce que an bɛɛ denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ furula ne ɲɛ i ma ye a furula a mɛnna wa a ye den sɔrɔ a mɛnna fɛnɛ a den yɛrɛ ka kɔrɔ fɛ ne yɛrɛ ahan mais o bɛɛ la tan muso in ka di ne yɛrɛ ne fa ne ko i ma n k'a furulen de don ne y'o de f'i ɲɛna ne b'a kalama a furulen don e yɛrɛ t'o fɔ ne ɲɛna i yɔrɔ bɛ mun kɛ sisan nɔ a muso furuta baden de bɛ yen ne yɛrɛ ka furula ye n da filila muso furuta baden bɛ yen dɔ bɛ sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ dɔ ɲini ka d'i ma i y'a mɛn a cɛ olu tɛ ne ci mun ka di ne ye ne filɛ k'o de f'i ɲɛna tantɔ e fɛnɛ tɛ kuma mɛn dɛ ne ko i ma ne yɛrɛ bɛ muso ɲini ka d'i ma minnu furulen tɛ kuwa cɛ ne ba tiɲɛ na e ni ne tɛna se ka ɲa nin ko in na quoi tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ quoi ne b'a bila quoi biri ka di ye min ka biri ye u ka juguya ni ɲɛngoya tɛ foyi ye minnu ko ma nɛgɛsi ko ne tɛ kɛ fɛn ye bi a filɛ min ka miliyɔn ne kɔnte min ka kɔnte oh grand sœur courage b'i la dɛ wala grand sœur faut que f'an ka kɛ fɛn ye f'an ka kɛ sari ye fo diɲɛ bɛɛ k'an tɔgɔ fɔ ye i yɛrɛ o ka kɛ sari ok n bɛna bɔ n bɛna taa ci la ni mɔgɔ fɔra ma i b'a fɔ n taara ci la ok grand sœur i t'i ɲɛma i ka forfait dɔ kɛ o fo ni 100 di ma ka forfait ta ok fo ka te grand sœur ala ka segin ni ɲuman ye ko ne jamana awɔ ko ne kafara f'u bɛ to ka wele sina bandi vɛrɛti a tɛna min na wurulen ni voiture awɔ fɛnmisɛnw ɲɛna kan tɛ kelen ye nimisɛnni sɛbɛ jama de bɛ kiiri ye fo ne jugu sigilen f'u pan ye awɔ tiɲɛ don n ka bi ka di ni kunun ye mali ka dɔn ko c'est appel vie non nin kilifi min diya nin k'a bɛɛ de n bɛ taa forfait ta ka na san ka na dilan Simo ama Simo bɔra de ka bɔ i ka dayɛlɛlen to tan ni zenw donna dun daga dun sigilen don i b'a sɔrɔ a ma taa yɔrɔ jan Simo Simo dun ne ba ne e de kɔnɔ mɔgɔ tɛ ka kuma i fɛ u bɛ wuli bɛ ka kuma i fɛ e tɛmɛna n'a ye ne fɔ o kuma foli ye wajibi de ye hali ni foli tɛ wajibi kɛ e tɛmɛna n'a ye i ye ne fɔ ne bɛ e fo ne bɛ mun de fɔ e ɲɛna k'e fo bɔn kana na Simo ɲininkali kɛ ne na a y'a faamu ne ta ka garde corps y'a mɛn manamanakan kana fɔ ne ma dɛ ni manamanakan fɔ ne ma n bɛ bɔgɔ kɔnɔ 7 m'a to i la sisan i tɛ ne dɔn ayi kuma banna sa musow ba miliyan ba e ko cogo di wayi ka na n jɔlen sɔrɔ ka na baga ma k'e bɛ bɔgɔ kɔnɔ 7 sɔɔri na a sɔɔri na an k'o ye yan jɔna manamanakan fɔ ma a sɔɔri na an k'o ye kɛ ka na n jɔlen sɔrɔ ka baga ma m'o kuma f'i ba k'i bɛ bɔgɔ kɔnɔ 7 sɔɔri na m'a sɔɔri la ne jɔlen sɔrɔ i n'a mɔgɔ jɔlen sɔrɔ dɛ b'a ɲininka ne ta ka garijɛgɛ wa a t'a yɔrɔ dɔn fɛnɛ kana n'an ɲininka a kuma la i tɛ ne dɔn o de bɛ k'i bila nin na ne kun ma miiri ala ma anw b'a fara i kulo kɔrɔ ka fifi kun b'a faamu mɔgɔ b'a ɲini k'e dɔn hɛnɛ bɔnɛ ne tɛ n tɛ fɛ sa e ɲɔgɔn balo mɔgɔ b'a tɛ fɛ ni y'o ɲɔgɔnna 2 fɔ ne ma ne bɛ sɔɔri kɔnɔ bisimila i b'i sɔɔri jɔn kɔnɔ i t'i sɔɔri ne kɔnɔ i y'a faamu ne bɛ sɔɔri kɔnɔ komi ne bɛ k'i to ko dɔ de kama komi e yɛrɛ t'o mɔgɔ ye donc i b'i sɔɔri ne kɔnɔ i sɔɔri kɔnɔ ka ye n'a t'i ma a bɛ ne ma n'a balabalen min ma a sumalen n'a sumalen ma a balabalen de bɛ ne ma e tɛ ne dɔn ne bɛ n yɛrɛ yiri la fa de b'i la mais ne tɛ n ta e fɛ e
o de mana mana Ne tɛ kɛ fɛ. ne fɛ fu wari bɛ dala kan to yan Parce que waritigi muso man ka kɛlɛ kɛ ne tɛ n fa ne t'o garati waritigi ko la